ale ni minisiriso baarakɛlaw baara in bɛ tali kɛ ɲinan san n'o ye seko ni dɔnko ye denfa jala min talen no ka siri seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fɛ kalo o kalo gimba ale ye o ye o la sa ja in bɔlen pewu ani maaw masalala hakilina jagabɔw olu kɛra ko kan ɲiningaliw kɛra a la a ka se ka jaabili fana kɛ gimba yɛrɛ ko k'a nisɔndiyalenba de bɛ tumutu yan sabula tumutu ye dugu min ye maa t'a ko fɔ maa ye gimba national ko n'ala sɔnna a ma baaraw b'a bolo fɛɛrɛw ni dabaliw sigilen no sen kan a ka se ka na ja dɔw ni baara dɔw fana kɛ tumutukaw fɛ yen nin waati in na min ye denmisɛnninlakaw kɔni ye fala ye u kɛra ka yɔrɔ fa tewu hali n'o y'a sɔrɔ a waati bɛnna ni ɲɔgɔndan waati ye ni minisiri yɛrɛ tun b'o ko kɛnɛ kan fala ye halisa tumutu kɔnɔna yan guvɛnɛri fila olu y'a ɲini ka tumutu dɔn k'a dɔnkala kari yaasa ka se ka soma sama sɔrɔ a la a guvɛnɛri fɔlɔ o ye kayikaw ka guvɛnɛri ye n'o ye général de brigade Musa Sumare ye filanan o ye docteur général de brigade Amara Dumbuya ye ale ye narakaw ka guvɛnɛri ye ni maa fila u taara min ye centre Ahmed Baba la ko ka bilasirali kɛ u ye tumutu yɛrɛ nana cogo di tɔgɔ bɔra mini tumutu ye mun ye mun ni mun ye tumutu ye mina maaw b'a fɔ ko tumutu k'a miiri ka se k'a jateminɛ ka hakilinaw sigi sen kan diinɛ jɔyɔrɔ maanifinya jɔyɔrɔ adamadenya jɔyɔrɔ tumutu yɛrɛ bɔra kɔlɔn min na fala ye n'o ye buktu ye u taara ka t'u ɲɛda o kan ni maa mafalen fila y'a yira sa k'u ka tile ma kɛ fu ye koyi sabula u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲinini min kɛ u ye min faamu a bɛ soma sama bɔ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma nin tɛna dan u nako fɔlɔ ma han u na fɛɛrɛ ni dabali sigi u ka marabolo maaw ni tumutu ka se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa nin baara n'a ɲɔgɔnnaw hakili jagabɔw kan tumutu yɛrɛ dugu dɔnni kan tumutu sigicogo kan tumutu baara kɛcogo kan tumutu maaw ka ko kan fo ka taa se tumutu tarikuw kan kɛlɛ la ɲɔgɔn na nka o ni bi ta in tɛ kelen ye dɛ marakokɛrɛ kɛra yan o taara ni Ahmed Baba ye nka bi min ye tumutu ye an bɛ se k'a fɔ n'i nana fala ye n'i ta kɛ bɔlɔn filɛli ye k'i ta kɛ yɔrɔw filɛli ye ni maa ma ɲɛfɔli k'i ye i tɛ foyi faamu tumutu la wa tumutu gunnɔba ye min ye fala ye o ye diinɛ de ye diinɛ bi yan ka kɔn kabini san 500 o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ tumutu yan farafinna kɔnɔ jamana fɔlɔ min ni dugu fɔlɔ min sera ka université sigi a yɛrɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ nanzaraw sen t'a la fiyewu ni maa 5,000 ɲɔgɔnna tun bɛ kalan k'a kɔnɔ o ye université Sankore kunun an tɛmɛna yɔrɔ min na an yɔrɔ min yirila ko ɲɛnajɛw bɛɛ bɛ kɛ yen o ye yen de ye université Sankore ale bɛ yen de donc tumutu a nafama yɔrɔ ye min ye fala ye lala an na tila ka gɛrɛ dɔnnibaabaw la yan u ka dɔ ɲɛfɔ an yɛrɛ fana ye an ka soma sama sɔrɔ a ko la kununko kun ye su 7nan ye ɲɔgɔndan min ye dulatikɛnɛ ye n'o tɔgɔ dara Baba Alkayiru la Nioro di Sahel ale ni Gawo de tun bɛ yen min ye ko daminɛ na sa Nioro ale ye ko datigɛ ni a ka ɲɔgɔlɔn ye daminɛ na su de kɔni bɛna ka wuli koyi u yɛrɛ ko ɲɔgɔlɔn in tɔgɔ yɛrɛ ko o ye su olu ka daden ye su ka daden fala ye o taara kɛ kuma ye min ye su ye u kɔni nana sa u b'u ka kasangew kɔnɔ waati min na sa u nana ka tila su kumaw ni fɛnw na kuma min an y'a ye k'a fɔ su yɛrɛ tɛ koyi fala ye Sunjata Keyita bɛ a la Sumaworo Kante Ɲeleni Modibo Keyita Tɔrno Bokar ka taa se Bala Faseke ma olu de bɛ ɲɔgɔlɔn in na ɲɔgɔlɔn in bɛ tali kɛ mun na kosɛbɛ k'an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na an ka maakɔrɔw ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ Sunjata ye baara min kɛ Sumaworo ye baara min kɛ Firu ni Alansar ka taa se Tɔrno Bokar ma ani Bala Faseke jɔyɔrɔ fala ye u ka kuma ye tali kɛ o la min ye nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ siraw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sunjata ni Sumaworo kuma bɛ kɛ o kan kosɛbɛ nka u bɛ ɲuman sama ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira sa k'a fɔ an kana ɲinɛ an ka kununkow kɔ Modibo Keyita bɛ kuma ta ale ye baara minnu kɛ miirina min tun bɛ ale la yɛrɛmahɔrɔnya ko ta nasira fɛ ale bɛ dɔ f'o la Firu ko ale ye Sunjata tɔgɔ mɛn min ye Bala Faseke ye a y'u tɔgɔ mɛn taa se Sumaworo Kante ma nka bi ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ tan k'o ye Maliko ye Ɲeleni musow ka jɔyɔrɔ ale b'o fɔ min ye diinɛ o matarafalen o kɛra Tɔrno Bokar fɛ ye joliya jɔyɔrɔ kɛ a ko la kosɛbɛ k'a yira sa ko n'an sɔnna n'an bɛnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya o bɛ sabati min ye Nioro di Sahelkaw ye u ye welewelemada de kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka sɔn sa an ka marifa bila an ka marakɛlɛ bila an ka ɲɔgɔn din dabila min ye jamana ye ale bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na mara kɛcogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman nka u y'a yira k'a fɔ k'a si tɛ se ka taa ni danaya tɛ o kɔfɛ sa min ye u ka babu kuncɛli la u ye welewelemada ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma bɛɛ ni kelenya AES kɔnɔna na ko wa ko ni ala sɔnna a ma ko kan jamanaw k'olu tɛna se an na cogoya si la u y'o fɔ fo siɲɛ 3 min ye su ninnu u tilara ka don u ka kasangew kɔnɔ fala ye ka tunu
o bannen u ka dɔnkili n'o ye solo de san o ye tali kɛ musow tanuni na musow ye baaraba minnu kɛ musow sera ka waleya minnu kɛ musoba minnu tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ ka bonyamasegin kɛ olu ye yaasa bi musow bɛ se ka misali ta olu ka cogo min dɔnkili ale dara marakakan na o kɔfɛ sa min ye ɲorokaw ye ɲorodi sayɛlikaw u ka fɔlikɛlaw n'o ye ensemble instrumental ye olu ta kɛ mayiso o fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maraka dɔnkili ye file o bɛ a la min ye gita ye o bɛ a la ka taa se file ma jembe denmisɛnninw kɔni bɛ dɔn kɛ kosɛbɛ marakakan na fala ye u ka dɔn n'o o y'u ka danse traditionnel ye olu kɔni olu ni Jacques Jaman jan ɲɔgɔn na han u ye wolokili kɛ diɲɛ na de b'a la k'an da yɔrɔnin kelen ka woloki 10 ko ninnu ye geribuw ye fala ye ninnu mana kɛ geribu min ye ninnu ŋwan bɛ dɛ ɲorodi sayɛlikaw u y'o kɛ k'a yira maaw la ko fɔ an ka bɛn sabula dɔn laban na u b'u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u sen kɛ don ɲɔgɔn na ka munumunu ka sɔrɔ ka ko kun cɛ ɲorodi sayɛli surɔ u fisara ni u ka yɔrɔ tɔgɔ di moti bɔli ye han u ye baara kɛ kunun kosɛbɛ an b'u fo ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi fala yi o kɔfɛ sa anw buranakaw nana min ye cité des Askia ye n'o ye Gawo ye olu ye u ta daminɛ ni ensemble instrumental ye ensemble instrumental na fala yi gitari o bɛ a la gita bɛ a la min ye ngɔni ye o bɛ a la soku o fana bɛ u bolo ale ni jidunu min ye tumutukaw gawokaw ye fala yi takanba kɔni u y'o dasi fo ka taa an kɔ kari an y'an dɔn u y'u dɔn sa kɛ anw kɔni kun sigilen don k'u filɛ fala yi tiɲɛ na npogotiginin minnu b'a la u ye senw bɔ ka ɲɛw kɛ ka tila tuguni ka tila ka min ye kalikaliliw kɛ yaasa maaw bɛ se k'a dɔn cogo min na ko Gawo nakun ye zen ka jɔnjɔn sɔrɔ o kɔfɛ sa olu kɔni ka ɲɔgɔlɔn an'u ka laadaladɔnw u y'o bɛɛ lajɛlen tugu ɲɔgɔn na baji ale de bɛ kuma senfɛ baji ye ale sɔnna ka fɛn bɛɛ kun ale tɛ siyali woloma kɛ a tɛ jamu woloma kɛ a tɛ si lajɛ a tɛ fɛn lajɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ku ale la ko ni maaninfinw sera ka misali ta ale kan min ye Ibrahim ye ale n'a teriw olu bɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ de kɛ o la fala ye Ibrahim n'a ka kuntilenna a b'a f'u ye ko a bana ta ko fɔlɔ Gawo tun ka di Gawo tun ye bɛn dugu ye Gawo yɔrɔbaw tun bɛ yen ko olu bɛ ka tunu bi min ye baji ba jara min dalen don Gawokaw fɛ yen o de kuma in sa o ye ko ka bɛn kɛ nka min ye bɛn ye a ka sinsin seko ni dɔnko o tabiyaw kan Ibrahim to kuma in to a kelen kɔnɔ teriw a b'olu wele a bɛ limanaw wele k'a f'u ɲɛna a bana ta a ye ne ka kuma lamɛn koyi baji kumakan don baji min b'an filɛ nin ye n'a b'an bɛɛ lajɛlen mago ɲɛ Ibrahim bɛ taa ka kuma lase duguden dɔw ma fala ye olu de b'a fɔ a ɲɛna ko ni ɲuman ye min ye taa dugutigi fɛ yen ka taa kuma in da tulo kan kuma fɔlen dugutigi ye dugutigi bɛ kɔmana wele ka mɛri wele ka kabilatigiw wele fala ye kununko min ye Gawokaw ka jeliba ye tiɲɛ na a y'a jɔ a jeliya jɔyɔrɔ la a kɔni bɛ fɔra kɔrɔbɔrɔkan na sa an dɔw kɔni mɛ nka min ye jeliya kɔni baara ye a ka majamunu a n'a ka tɛrɛmɛliw min ye burudamɛ kuntigi dontɔ a b'o tɛrɛmɛ cogo min dugutigi yɛrɛ dontɔ a b'o mabalima cogo min ka taa se fulaw ka kuntigi ma denmisɛnninw monsieur le maire ni préfet ni sous-préfet dontɔ fala ye a bɛɛ lajɛlen u bɛ n'u sigi dugutigi fɛ yen dugutigi ko k'u wele kun ye fɛn kelen ko k'u sigi sen kan sous-préfet ale bɛ kuma ta ko o tɛ se ka kɛ dɛ ko ale ɲɛ tɛ kɛcogo foyi la o la bi dugu bɛ cogo min na madame le maire fana bɛ fara sous-préfet kan ko a tɛ se ka kɛ dugudenw ani kabilatigiw fala ye olu b'a fɔ k'a bana ta k'u ka sabali ko in ka sigi sen kan kuma bɛ sama u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka min ye hakilinaw falen-falenni bɛ na taa sɔrɔ min na maa saba olu bɛ fɛn kelen fɔ n'o ye festival kɛli ye ka fara Ibrahim ka hakilina kan kɔfɛ sa préfet ale ko tuma na ko yankaw tɛ ko faamude wa k'ale m'a f'u ɲɛna ko bi siraw tigɛlen don wa kɔw tigɛlen don maaw tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la dugu lamini ka gɛlɛ madame le maire fana b'o fana sinsin tuguni nka o bana ta fala ye dugudenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka hakilina ɲuman ka kɛ ni seko ni dɔnko o ɲɔyɔrɔ min b'o la bi an ka jamana kɔnɔ u bɛ sɔn k'a fɔ ko ka festival in sigi o la sa sous-préfet b'a fɔ ko ka yamaruya di olu bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u b'o kɛ dugutigi b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fala ye o de la sa ɲɛnajɛ bɛ sigi ɲɛnajɛ sigilen Gawokaw ka laadala dɔn o de bɛ don a kɔnɔna na min kɛlen don burudamɛw fɛ burudamɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na olu b'o dɔn kɛ ɲɔgɔlɔ in ale ni dɔn in bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ bɛn ani kelenya o ɲinini k'an ka jamana kɔnɔna na Gawoka ko tɔ sa min ye u ka npogotigininw ka kamalenninw ye fala ye olu bɛ sɔrɔ sa ka na min ye u ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye solo de champ ye
u bɛna o sigi sen kan Solodeshan in ale bɛ fana bɛ tali kɛ k'an k'an cɛsiri ko fɛn o fɛn bɛ yen ko ni tiɲɛ t'a la k'a tɛ taa ɲɛ k'an ka tiɲɛ baara o la sa baabu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an y'an ka micro jɔ min ye Gao directeur régional la culture n'o ye Boku min ye ale ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn. Voilà, donc je suis là en Yemen labé seko ni donko kola donc anana o de yira Mali bela donc un numéro nanimi ke bi folo ye ensemble instrumental et ensemble instrumental an ya ke ben de kan ben ni kelea an yo ke ensemble instrumental ka pièce d'akan pièce fana o bo chogola o fana e bende parce que mo tun te ben donc baji de kumana mo fe ka fu ko ale ma mo bo mo la donc ale be ka ke chogomina ale ba fe mo ka ke o chogo kelende la be ka ke kele be ka koto nyogontala solo fana e tubabu a fɔ min ma ko souveraineté donc an y'a fɔ ko tiɲɛ de bɛ mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye donc o de y'an ka solo ye bon an ka danse traditionnelle o fana bɛ bɛn de yira parce que an ka tamasɛkiw olu ka dɔn de don donc comme mɔgɔw bɛnna kelen kan donc u ye ɲɔgɔn dalajɛ ka na festival in kɛ k'a yira ko bɛɛ ye kelen ye. Voilà, il y a corroboré, il y a tamashek, il y a chia en béclé. Donc en bébé maliko de là. Donc en malikurain, il faut qu'un béka kekele, béka nani, il sait qu'à mi nati pour que malikurain a se jo. Donc en spectacle bodeska. Ben, ni kelea, ani tout donc en yanga spectacle que odeka. Bon, quand on bon, à ma gueule sorala. Ama gɛlɛya ba sɔrɔ a la parce que an ka faama olu de y'an ta ka na bon an ma gɛlɛya ba sɔrɔ a la parce que an wulila don min an ka troupe bɛɛ sera ka na o don kelen donc vraiment an b'u fo k'u barikada o yɔrɔ la. Jatigiya an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na parce que n'i y'a min i taara dugu la i hami bɛ kɛ fɛn fɔlɔ min ye o ye dun ka fa ye. An dun fara fa bɔra an nu fɛ parce que vraiment an tɛ se k'a fɔ quoi parce que kɔngɔtɔ n'i ye dumuni d'a ma n'a ye tile 6 kɛ a ma dumuni kɛ tile 7 n'a ye dumuni sɔrɔ ma d'a la n'a b'a ta ni hakili ye dɛ donc o de kɛra an ta ye Tombouctou non dɛmɛ kɔni an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw yɛrɛ je crois que ɲɛ bɛ fini minnu b'u la a bɛɛ ye bassin riche de ye. An b'a ɲini Ala de fɛ halisa Ala ka vraiment seba d'an ma pour que vraiment minnu y'an dɛmɛ an kana jigi tigɛ ou quelque chose comme voilà. Ok, merci a diyara n ye ne tɔgɔ Abdoulaye Cissé ne ye rôle joué pièce la Hamma le jeune révolutionnaire n y'o de joué pièce la a bɛ i b'a dɔn an ka pièce tun bɛ fɛn de kan an ka pièce tun bɛ sur la paix donc ne ko n ko ne ma sɔn parce que su ni tile il y a des braquages malfa bɛ ci donc la paix parce que la paix n'est pas définitive donc ne ka rôle kun y'o de quoi voilà merci. Falaye n'Ala sɔnna a ma bi su in na ko tigi bi don dɔn na min ye Tumutu Albilal Al-Sudani ye Funije Kambije u bɛ don tulo na bi Falaye bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ Baba Alkayiru ka ndolati kɛnɛ na yan Tumutu nɛgɛ kaɲɛ 19 coyi ale bɛ yɛlɛ n'ale tilara Tawudini bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ nɛgɛ kaɲɛ 15 waati min ye orchestre ye Falaye san ale fɔlɔ bɛ jouer n'o bɔra ye Baɲaŋara bɛ sɔrɔ ka jouer k'a datugu ni Bamako ye ni Ala sɔnna a ma bi su in na fana Falaye ko min ye Mali tɔgɔla su ye o bɛna sigi yan ministère ye ale Mamu Dafe a kɛlen don k'o so sigi sen kan k'o fana bɛ kɛ min ye Abarajukaw fɛ yen monument Flamme de la Paix o yɔrɔ la baara in kan ka kɛ seko ni dɔnko Tumutukaw fɛ yen an ye min sɔrɔ a la bi tile kɔnɔ o ye nin ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Tumutukaw kɔni ye u yɛrɛ bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen na ka se ka baaraw sigi sen kan yaasa cogo min
ɲɔnajɛ in a tɔ tora waati damadɔ min ye o bɛ se ka kun fori cogo min fala kɛnɛ in kan yan an bɛ dugutigiw fo Tumutu dugutigi 8 a n'a marabolo 13 n'o ye cercles ye olu maaw k'u fo u ka dunanw bisimila ko ɲuman na u minɛcogo ɲuman u balocogo ɲuman ji di cogo ɲumanw la télévision yɛrɛ k'olu fana di u ka se ka balontanw filɛ an b'u fo o la Tumutu marabolo ɲɛmaaw min ye a politique maaw ye ka taa s'a jɔyɔrɔbatigiw ma gouverneur n'a ka maaw k'u fana fo fala ye ministère de la culture n'o ye Mamu Dafɛ n'a ka cɛdenw ye k'u fo nka foli belebeleba o ye commandant de région militaire ye n'o ye Basiru Seru Ɲagandu ale ni Wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ baara la yan k'a daminɛ sɔrɔdasiw la gardiw gendarmew policiers eaux forêts sapeurs pompiers douaniers u bɛɛ lajɛlen jɛlen don ale ka yamaruya ka se ka o baaraw kɛ su ani tile fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye biennale maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kana sabatilen na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Tumutu fan bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di maaw ye u bɛ se ka taa ye wa n'Ala sɔnna ma bi tilegan in na an yɛrɛ na taa an k'u fori fo Tumutu kɛɲɛkɛya fan fɛ sabula motoni ninnu bɛ ani ɲaamɛ n'an ma yɛlɛ a kan fɔlɔ an ka Tumutu ta ma dafa dɛ nabalu bɛ sa n'an ye o la dɛ a k'an bɛn sɔɔni kunnafoni tɔw la k'an to Tumutu yan. Beka wuli k'i jɔ. Wolomasiri tabaw b'u ka baara la hali bi Tumutu mara ani Buguni mara wulikajɔ kɛra ye ka Bamaji wale n'u ka walekɛbaw k'olu kɔni caman de k'olu bɔ baara la kunungo min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ka kɛ ni ale ka kunnafonidi siraw ye Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye wulikajɔ minnu kɛra nisɔndiya ni se kɔnɔna na a y'olu dɔw kibaruyaw di nin kalo in tile 24 n'o tɛmɛna n'o kɛra araba tɛmɛnen ye min ye armée ye ale wulikajɔ kɛ Buguni ale ni Tumutu marabolo la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni Wolomasiri tabaw ka jaabiw kunnafoni dili ye u y'a yira sa ko wulikajɔ ninnu kɔni sera ka kɛ ni basigi ni lafiya ye fala i b'a dɔn k'a fɔ ko kamalen dɔ ale tun bɛ Wolomasiri tabaw ka gun kan yan Tumutu i hakili b'a la k'a fɔ ko bingali dɔ nana kɛ Tumutu a ye duuru don fiɲɛ na ka taa ni mɔbili ye fala ye ale ni a mɔbili tigilamaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ tun b'a kɔnɔ Tumutu kɛɲɛkan fan fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen daji k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu o hukumu kelen fana kɔnɔna na Buguni mara la tajiw olu dɛndɛnni sira na sira fɛ ka bɔ Kajana ka na Buguni fo ka taa se Kajana kɔnɔna ma Wolomasiri tabaw ni pankuru kɔni bɛ ɲɔgɔn na ye gosili min ye Bamaji walekɛbaw ye min ye kɔlɔnjɛba kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ Buguni marabolo kɔnɔna na baaraw tora sen na ka Bamaji wale n'u ka walekɛba fɛn fɛn kɔni dogo yɔrɔw bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolo ci mɛnakaw fɛ yen o kelen fana don o bɛɛ lajɛlen kɔlɔnjɛba ye ka taa se Wakɔrɔkaw ma Wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ nimisiwasa o kɔnɔna na min ye dugudenw ye k'u k'u hakili latigɛ baara kɛcogo ɲuman na fala ye kunungo taji donna Bamakɔ tuguni taji min donna Zen a ɲɔgɔnna famana ka don kosɛbɛ min ye DNCC maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni don ani k'olu k'u kun d'a kan k'a ta ka taa n'a ye yɔrɔw la maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min station bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Gédon Danbele n'a ka maaw ye olu ye wulikajɔ baaraw kɛ ka taa ni taji ye station kɔnɔnaw la ka taa n'a ye yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Bamakɔkaw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min fala ye o kɔfɛ sa an y'a ye k'a fɔ min ye taji in ye citerne 740 ani 43 de sera ka Bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ convoi in a ye gɛlɛya sɔrɔ a dontɔ citerne 2 kɔni o tununen don a ko ŋaɲa fɛ hali bi ɲɛɲininiw bɛ sen na nka kabini taji da kɔni daminɛna ni ɲɔgɔnna ma deli ka don fɔlɔ Bamakɔ kɔnɔ citerne n'o ye 770 ani 43 ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye kɔkan kibaruya kelen b'an bolo bi Américains k'u ye gosili kɛ Nigéria han Bamaji wale n'u ka walekɛbaw Donald Trump ko k'a ye kangari daw ye k'u ka fara chrétiennakaw la o la sa kunungo min ye Américains ye fala ye olu kɔni ye Nigéria yɔrɔ dɔw gosi fo yɔrɔ 3 n'Ala sɔnna a ma sini an na segin nin kibaruya in kan k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ maaw bɛ se cogo min na ka faamuyali sɔrɔ ale ko la an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔna na
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kɛnɛ ka fala ye min ye Mali dege karamɔgɔ ye kunun ko ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a fɔ min ma sa ko conférence de presse a ko zen ta kɔni ye opération commando de ye fala ye wulikajɔ yaasa sɛgɛw bɛ se ka se sɔrɔ cogo min scientifique y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn o fɛn kɔni se bɛ a ye a n'olu bɛɛ lajɛlen yira bi Mali ni Maroc ni Mali min ye Yves Bissouma ye ale fana ko ten k'u jagoyalen don ko ka se de sɔrɔ yaasa tulon tɔw bɛ se ka to a la cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa fala ye an bɛ se ka mun kɔni fɔ min ye Mali Maroc ye ale na kɛ ndolantan jijalenba ye yanni an ka se o bɛɛ lajɛlen ma sa kabini farikolo ɲɛnajɛ in daminɛna nin kalo in tile 21 fala ye jaabi minnu sɔrɔla olu de filɛ nin ye tulon dayɛlɛ don Maroc ye 2 ani 0 kɛ Comore la Mali ni Zambie o dugusajɛ olu ta kɛra 1 ani 1 ye Égypte ni Zimbabwe o da tora Égypte kaw ta la 2 ani 1 Afrique du Sud ale ni Angola o da tora Afrique du Sud ta la 2 ani 1 Tunisie ni Uganda o da tora Tunisie ta la 3 ani 1 min ye Nigeria ale ni Tanzanie o da tora ni la 2 ani 1 Sénégal ni Botswana o da tora Sénégal la o da jara Sénégal la 3 ani 0 RD Congo ale ni Benin o da jara RD Congo la 1 ani 0 Algérie ni Soudan Algérie ye 3 ani 0 kɛ Soudan na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Burkina Faso ye 2 ani 1 ale y'o kɛ Guinée équatoriale la Cameroun fana ye se sɔrɔ Gabon kɔrɔ sa o kɛra 1 ni 0 ye min ye Côte d'Ivoire ye o 1 ni 0 kelen ale fana y'o se sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mozambique kan tile fɔlɔ in baalen kɔfɛ fala ye bi 29 de donna o kɔrɔ ko ndolantan 12 in bɛɛ lajɛlen na sa bi 2 ani buruburu 4 o de sera ka don carton jaune min dira o bɛna 37 ma min ye carton rouge ye o kɛra 2 ye o fana kɔfɛ sa penalty 2 jɛra Sofiane Rahimi ni ale Marokokaw ta ye ale y'a jɛ min ye anw ka Al Bilal Touré ye anw ni Zambie ka match la ale fana ye penalty jɛ fala ye balontan in bilama min bɛ senna bi sa bi jumadonyaba in na o de filɛ nin ye nɛgɛ kanɲɛ 13 min ye Angola ale ni Zimbabwe olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Marrakechkaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 16 Égypte ni Afrique du Sud o fana ka di kosɛbɛ o bɛ kɛ Agadirikaw fɛ yen maa tɛ taa terrain min na kosɛbɛ kɔni min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 mana tɛmɛ miniti 30 ye Zambie ale ni Comore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Casablanca Mali ale ni Maroc ni Mali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Arabakaw fɛ yen fala ka kɛ ni Mali ni Maroc kan ndolantan ye sa an ko maaw ka jaabi bila ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 17 cɛ ni maa min b'a fɛ ka jaabi di sa kɛrɛnkɛrɛnnenya i b'i ka jaabi ci an ma nɛgɛjuru sira fɛ ni SMS ye min ye 90 25 27 13 90 25 27 13 90 25 27 13 90 25 27 13 yanni 17h cɛ u bɛ se k'u ka jaabi bila ka na o kɔnɔna na min ye donbolo ye n'o ye 2000 ye sefa wari 2000 fala ye ni maa min ye jaabi sɔrɔ o de bɛna d'o tigi ma nin ko in hukumu kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma min ye jani yɛrɛ sanfɛ quart de finale an n'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ an yɛrɛ n'an sigi kɛnɛ kan k'olu ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min a n'a jeu pronostic ni Ala n'a kira sɔnna a ma farikolo ɲɛnajɛ tɔw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na an b'o layidu di maaw ma n'Ala sɔnna a ma dɛmɛbaga jɛkulu olu na fara an kan an ka se ka baara kɛ ka ɲɛ sɔgɔmada in na ta an b'o bɔlɔ turu yan Tumutu Al Bilal Al Sudan kaw fɛ yen su in na dɔrɔn k'a fɔ aw ɲɛna ko Tumutu bɛ don tulon na bi min ye ndolantan kɛnɛ Baba Alkayiru la n'o ye Tumutu ka turupu ye ale mana tila Tawudeni o bɛ yɛlɛ fala ye o la sa orchestre ko ta fanfɛ o ye nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 5 waye san Bandiagara ni Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye sisan san ministre Mamu Dafe ale bɛ k'a kunda Fuwarikɛ kɛnɛ ka fala ye Fuwarikɛ kɛnɛ kan ale ni dugu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye village biennale ye baabu kan ka kɛ ale ni Umu Sali Sɛki fɛ an na taa olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ka tila ka yaala dugu fana kɔnɔna na n'an ye min sɔrɔ ni Ala n'a kira sɔnna ma a tɛna na fɔ aw jugu kɔ k'aw sɔgɔlen to janni na biennale ale kibaruyaw la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari
ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa. e ka sama mɔnɛ to yen. i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a